Amani jamu Alpha Diallo. Angon nana ponje ba ma sita ala deli kana ponje ko. Me jigere fo tana ne ponje te. Me gele be ya. Paran gele be ya. Ne taranga joli di yoro la. Kunu ko kanga joli kono a 14h. Ya fam ya. 14h00 anana. U ya appel ke ko carburante bizi kono kata joli ta. Ya fam ya. Kanga sagi 16h ankana. 16h kuna anana. U ya mo doni de ta anaka mo taw labla. Donc ko joli te. Ko joli mina na kate polike. Andu jige ponje. Afara joli ka bana donc maintenant joli ma soroka kala est ce que abina kisi wa ibi sika ka chugodi dokotoro bi kumu fe o ki laje fosidi malion ay ala jala ni kira kam nyam ko par laje biro kono ko tede ko ka to kana tende ye unyana nuye mi unyana ko bi baraka nuye mo si jugo ya tan kono mais mimbi ka kana ala de bado iman na jona ni kuna na jona ka julta yoro nyana e rek mo nyana bi soroka do ka ko femi be o ba nyana afuye an kuma kan tese ka yena soro e mi se ka sababu ka ala soro ko miri ala la ko joli ka 24 sur 24 imana chumi ka joli soro ka bana batola ninya ala tayde me bana bato jige docteur me e bina fami nyini na fara ko joli be diem e to soro ko be ka chugodi ne de yafo 14h00 kanga na anana ko carburante bezi kono kanga ta 16h anana 16h ama joli soro ya ko ya ma chama balabla ne ko ne kilin soro ngalu haram ni donc ne ta yara siraka duni sokma de e se ko fam chugodi sanna tunu miranga mo sabanandi ko bara jora ko fosini 8h donc mi mene faka funyana nyam ko ka laje ma fo mo baraka de me halbi ko do farala ko je mal jonde jigi nan jigi na yoro nan foso te gante ko fara salam yoro mi so ko fere ka pour ko kay récupérer mante aka gelende ko de bene faka funyana merci beaucoup inshallah merci ni aménagement de jolé ponje kuru kono ya ponje hôpital de derrière référence de ponje o se sera funi c'est comme de ka bada to doni ka do ponje ya mais ponje mangata ka bada to doni ka bo katana se sera funi c'est comme na mais o de ba ka bi est-ce que ni aménagement mo jolé fla ni yera nyabala ni do fla ni lance les défis depuis on na do borala aménagement ben nuna abel durubo au madre diplomatique les boli est-ce que la wali lo kama est-ce que usubi janja ka ko ko mo ko ta aménagement la wa est-ce que ki roba ka ko ko mo ko ta aménagement la wa on na nyongo la chama mali ko na no anga barake mo ko mo ko be minamu na wakati minna ka takaddi ulumo ka barake ni ko am mo ko be minamu na o ta aménagement ni aménagement na ka so aménagement do ba mu alhamdulillah fo baraka ke akatola ni ye aménagement donné kana de ponje mo ko ere jena nay cena ne desera ponje kara derrière référence o le ka ka premier kara dernier donc ay aménagement mine aka bana bato donné ngabo aka to ka jama ka kanema ni mode ira Bogar Kunati blagu major de dun ya famia comme effectivement ya fi na to gam no yeme machine na yeme machine ko na machine fait flène ça fait plus de 3 ans où tu fonctionnes et alors que afora yana ko dire 3 ans où tu fonctionnes na fa me mala effectivement ya fi na to gam no ami maladie ami kazagi de se maladie ko ka ta sa pharmacie na pour que opération me sekake no ma ke droit at sekanye o de ma dronte ni machine flène ou machine ko be o ko salu be fengenendo ni pour que salu se ka fonctionner il faut que du personnel mo be ya ko salitan kili a santal kili re sal woro minimum na me ka baraka wala re o de javel te ka soro fenge te ka soro ko o ne ko nettoyer folo ako ko fenge bon mine analyser ko ay mine fiena ne re ka madame opérer la ya famia aka opération no obligé ra ka ta na dugu kono ka ta ka analyser ke algila parce que ko analyser be se ka ki ne tara na ka ta analyser ke ntara na ka ta consultation pédiatrique la ko bilan durube ko baje obligé la ka madame ta ka na algila ka ta ka analyser to ke de ka soro kana opération ka soro ka ke ça veut dire que aya fi yana to kam no anti mo ko mais système de contrôle là système min bi a système may on part crier ou ta mangati yoro bela ko yoro fembe kay alors que rien ne marche sal kura munu dala le fla no be ko kuma fonni sal ma bam parce que nana matériel kura di mogoma nana matériel di ama formé à matériel là matériel fenge dobe anesi produit dobe produit minimbe o produit tisro yanno ko keka o machine na marché na fa membola bon anana sal kura fone il faut que boîte kura kona boîte d'instrument kura kona o lumana o ye do bla kana
o yɛrɛ ma tila o bɛɛ la euro mɔgɔw ta o y'o dɔrɔn de bila ka na usine ko a tɔ ma ban o sali bɛ se ka dayɛlɛ cogo jumɛn donc c'est pour vous dire que Pongé problème ye min ye n t'a dɔn fɛn min kɔni b'u bolo u b'a fɛ Pongé ka terminer de wa ou bien n t'a dɔn u b'a fɛ Pongé ka laban bila de wa n t'a dɔn fɛn min don an mana wuli ko derrière référence il y a rien imagine ambulance yɛrɛ jɔlen dama yan nɔ o dama kan ka idée d'i ma et c'est ambulance wɔɔrɔ Pongé a besoin de ça a bɛ an b'a mun kɛ donc o kɔrɔ ko Pongé de bɛ évacuation kɛ ka taa yɔrɔ wɛrɛ alors que bɛɛ de kan ka évacuer ka na Pongé c'est pour vous dire que en tout cas kɔni kuma juman kɔni b'o da kɔnɔ fɛn juman b'o da kɔnɔ bureaucrates u b'u sigi k'u ka fɛn fɔ an praticiens minnu bɛ yan anw sɛgɛnnen don dɛ an tɛ ɲɔgɔn musaka et alors que on est là pour le bien-être de tout an bɛ yan bɛɛ de kama i kɛra milliardaire o i kɛra kirisi karata i bɛ taa Golden Life la i bɛ taa Tunisie o bɛ tila ka na laban ka s'an bolo yan i ma to la caman bɛ s'an bolo yan c'est pour vous dire que maliyɛn bɛɛ mago bɛ Pongé la donc an ka Pongé la wuli an b'o de nɔfɛ an b'o kɛlɛ de la sinon an tɛ personnel nɔfɛ an tɛ foyi nɔfɛ le système a banna. e ɲɛ fila ye machine mun jɔlen na a bɛ fɔ nin de ma ko stérilisateurs stérilisateurs ye jumɛn ye machine don machine min bi chirurgien n'o ye opérelikɛlaw bi fini min don kana pour que k'u yɛrɛ protéger machine n'o tilara o kan ka don machine min kɔnɔ k'a lasanuya pour que ka micro faga ka bɔ a la o machine de nin ye nin machine in jɔlen don a ka ca ni san 3 ye bi a tɛ ka baara kɛ bon o de la o bɛ ka kasa sɛbɛn mɔgɔw kun i bɛna Pongé bi i b'i ka opérateur wari sara k'a ban mais o bɛ tila ka ordonnance kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sɛbɛn ka d'i ma k'i ka taa kasa sa kasa o ye jumɛn ye o ye champ modèle dɔ ye mais ale usage unique ye a tɛ se ka donko fila kɛ o de bɛ feere pharmacie na 18 000 i bɛ tila ka taa o kasaw de sa 18 000 ka na kɔnɔ di chirurgien ma pour que o ka se k'o don k'i ka opération kɛ. donc ni e kan ka furakɛ yan nɔ hali chirurgien bɛ fini min don e de b'o fana san quoi. e de b'o san donc o sanni o bɛ i n'a fɔ ni ne taara tribunal la sisan ka taa plainte don mɔgɔ kama ni ne ka kiiri kan ka tigɛ ko juge ko ne ma ko na ni wari ye an bi fini min don pour que ka se ka kiiri tigɛ an bɛ t'o san fɔlɔ ka na ko in ni nin bɛɛ kelen